Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Joansi Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn. Marhaba. Joansi Seydou k'a dɔn bi ye ntɛnɛn ye. O don. Bi ye i k'a dɔn kalo a dɔgɔ a tile fɔlɔ ye. Joansi Seydou k'a dɔn awa ntɛnɛn don duwaku bɛ daminɛ o la. Joansi Seydou k'a dɔn wulikajɔ ani jateminɛ duguba kɔnɔma. A duguba kɔnɔma a man jugu man ja. Bi de tile fɔlɔ ya sankura tile fɔlɔ wa. Ayi. U tɛ kalo tile fɔlɔ ye bi ye. Tubabu kalo la. Bi y'a tile fɔlɔ o don. Tubabu kalo kura o tile fɔlɔ ye bi ye. Hakili taara farafin silamɛw ka kalo de fɛ. E hakili man di o. O tiɲɛ. Hakili man di dɛ. E hakili man di. Kalandenya don. Awɔ. E ɲɔgɔnna denmisɛnnin jeni ni hakili ɲaamina kabini sisan Ala de bɛ far'i kan. Ma kalan ka ɲɛ de. Joansi Seydou. Dafa. Joansi Seydou. I k'a dɔn wulikajɔ bolo ka duguba kɔnɔma a maa kegu man jan. Ayi. An bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ so. Joansi Seydou an bɛɛ lajɛlen bi jɛ ka don ɲɔgɔn fɛ so. O ka fisa o de bɛ kɛ sababu ye min ye dugu kɔnɔna ye a ka birisa ɲaami. O bɛ kɛ. Nka Joansi Seydou i k'a dɔn dugu kɔnɔma a hakili bɔ ka di. Jandon yɛrɛ la kɔrɔko ka di. An bɛ don minɛ ko bi jamana in i k'a dɔn tulonkɛ t'a la bilen. I k'a dɔn minnu don salo t'a la an bɛɛ ka kan dama ta sɔrɔdasi ye an dama ta polisi ye n y'o f'i ye n ko n'an farala ɲɔgɔn kan sigida la n'an farala ɲɔgɔn kan kin ni kin dugu kɔnɔ ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn bamanjɛ walew kana don an sen kɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye an ka bɔ fɛn caman kalama o ye tiɲɛ an minnu bɛ sali misiri kɔnɔ an minnu n'an bɛ denkudiw ni kɔɲɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ an minnu bɛ sigi gɛrɛnw na Joansi Seydou k'a dɔn kɔnɔnaw na dunan i k'a dɔn awa maasure n'i y'a ye kaba filima tɛ kungo kɔnɔ o kuma kunnafoni di cikɛbugu fiyɛw la i k'a dɔn n ka daba bɛ n bolo dɔ harabatɔ tɛmɛna na i dun b'a dɔn nin d'an ka dugulama ye kunnafoni di o de b'a da o yɔrɔ bɛɛ n'i ma se k'a minɛ k'a siri k'a da taa kunnafoni di faamaw ma nin de bɛ kɛ sababu ye an ka tɛgɛ d'a bɛɛ ka kelen ni kunnafoni waati ye kunnafoni waati maa se ka ban baara in de kɛ n'a maa saba ma jɛko la sɔgɔmada in na min ye Mamutu ye ale de b'a an jigiya la n'a ye wulikajɔ kɛ sisan kunnafoni an b'a dakolo walo Dabadungara naam min tɛ npogotigi kun balafɔ t'o sɔrɔ min tɛ npogotigi kun balanifɔla t'o sɔrɔ o t'o sɔrɔ dɛ o ye tiɲɛ ye bala cogo bɛ di o ye tiɲɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ nkalon ye Joansi Seydou ni taamakɛla ka taama ma jɔ bolofifa jɔ man di o tɛ se ka jɔ Joansi Seydou n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les Échos wele o don bi ko ma sɛbɛnfura in bila bɔli la nin y'a bɔli ko siɲɛ 5684 Seydou Fane nin y'a ka fasiri ye Seydou ko di i tɔgɔma ko jurabaw ni juramangaw Joansi Seydou k'a dɔn minnu bɛ doni ta Mali kɔnɔ ka taa n'a ye kɔ kan minnu bɛ doni ta kɔ kan ka na n'a ye Mali kɔnɔ u k'o ma import export mobilitigiw transitaires min ye jamana nafolobatigiw ye u y'u kan di ɲɔgɔn ma ka bɛn kelen kan min ye conseil malien de chargeur i k'a dɔn a ɲɛmasigi Joansi Seydou i k'a dɔn nin ko in kɔni a ko balana fo ka taa fɔ so arabakonjo sera i k'a dɔn yan'u ka bɛn kelen na a sigira k'a ti ɲɛ min kɔ Joansi Seydou i k'a dɔn a wa bolomada ani yɛrɛ jira ni yɛrɛ sago fɔ i k'a dɔn karisa de ka di n ye karisa de ka di n ye sɛbɛnnikɛla ko bɛɛ lajɛlen kɛra min kɔni b'a to ayiwa élection kana kɛ nka a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na Joansi Seydou i k'a dɔn ni mɔgɔw ma bɛn ko la min b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na o de ye a wa bolo kɔrɔta ye sɛbɛnnikɛla ko laban nana ko o ye sibiri don min ye centre international de conférence de Bamako CICB ye Joansi Seydou k'a dɔn san 5 ko kalifala maa min ma ni bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan min ye Ba Kisima Sila Joansi Seydou a taara sɛbɛnnikɛla ko Ba Kisima Sila ale de taara wulikajɔ bolo ka ani jateminɛ CMC Joansi Seydou k'a dɔn yanni bɛn ka kɛ ko la i k'a dɔn sigi k'a fɔ caman kɛra an ka nin bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ lajɛlen ka baara ye kelen ye nka hakilinaw ma se ka ɲɔgɔn ye abada o kuma bolokɔrɔta o de bɛ kɛ sababu se mɔgɔw ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na min ye Burama Mungoro ani Ba Kisima Sila i k'a dɔn ko bolodalen kun d'u fila ni ɲɔgɔn cɛ maa min n'u donna gundo suni kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko maa 152 olu ko k'u bɛ Ba Kisima fɛ Burama Mungoro maa 81 Joansi Seydou olu ko Burama Mungoro jamatigi i k'a dɔn o kɛra Ba Kisima ye o kabini o kɔni kɛra Ba Kisima kɔni sigira faamaya minɛn kɔnɔ min ye président minɛn kɔnɔ a sigir'o kɔnɔ a ko Ba Kisima
ni maa min b'a dɔn i k'a dɔn ani jɔyɔrɔ in ka kan sabula san 16 a bi cakɛda in na Joni Sodu wulikajɔ fɛn o fɛn kɛra min ye Mali a CMC ni jamana wɛrɛ cɛ ye i k'a dɔn wulikajɔw ka kɛ u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya jurɔw ani transitaires bɛ lafiya bɔ da sɔrɔ i k'a dɔn maa caman dara la ka don dalu kan wa kuma kura min kun b'a da o de ye nin kɛra ye Joni Sodu k'a dɔn a bɛna yɛlɛma bolo minnu don jurɔw ka lafiya jamana yɛrɛ ka lafiya kama ani kunnafoni dili i k'a dɔn mina docogo ni mina bɔcogo la o kɔni de kɛra sababu ye jamana nafolotigi caman bɛ yen olu kɔni ka da la sɛbɛnnikɛla ko olu damanda de ye baara yɛrɛ nɔgɔya ɔ jaabi minnu kɔni bɔra sa i k'a dɔn a kɔni kɛra pelenkete ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ba Kisima Sila a bɛ foro kɔnɔ a ye min dɔn n'i ye jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ min ye transitaires ni abo jurabaw ye i k'a dɔn u baarakɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ farafinna u ka don ɲɔgɔn kan ka bɔ ɲɔgɔn kan min ye hakilinaw ka falen falen baara in bɛ nɔgɔya cogo min ba Kisima Sila a cɛsirilen b'o la kosɛbɛ a ko awa hali kɛnɛ kan Conseil malien des transporteurs routiers CMTR i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen fana hakilina kun dara ba Kisima de fɛ o de kɔni kɛra sababu ye k'a ka jama yakubaya i k'a dɔn 100 sarada o 100 sarada n'i y'a boloda ba Kisima ta kɛra i k'a dɔn 65 ani kila 100 sarada Burama Mungoro ta kɛra 34 sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ba Kisima ye a sigilen o yɔrɔ min ye bureau tɔ ye a y'i bolomadaw ka o yɔrɔ bɛɛ taa kana taa la min ye membre ye maa 7 i k'a dɔn maa 7 i k'a dɔn de taara olu bɛna san 5 kɛ min ye bureau baara ye ka se k'a tɛngun président fɔlɔfɔlɔ min ye Kisima Sila an ko a ma ko ba Kisima min ye premier vice président ye Jean Dakoua Dakoua tɛ sa Jean Dakoua Jean le parfait Jean Valjean premier vice président je suis son conseiller à la communication non il veut pas nous tɔgɔ bɛ ka ban deuxième vice président min ye Umaru Ɲangado ye bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Petit Barou o de bɛ ba kɔfɛ cɛ o cɛ ni Umaru Petit Barou mana ɲɔgɔn ye bɛɛ b'a dɔn a bɛ fɔ Petit Barou maa si se k'a fɔ ko Petit Barou bɛɛ ko Umaru a fɔ i k'a lajɛ kɛ trésorier général Burama Mungoro trésorier général adjoint bon ne ma nin yɔrɔ in de faamu Burama kun ye candidat ye k'o laban k'o don ba Kisima ka bureau la bon o kɛ trésorier ye tuguni ka wari ko kalifa la o de don wa oui mais o de kɛra mais non là c'est vraiment jagokɛlaw ça c'est très bien non ça c'est la paix o ye bɛɛ de ye nin kɔni ye bɛn ni kelen ça c'est très bien misali yɛrɛ ɲuman yira jamana marabagaw la awɔ non ça c'est très bien c'est très bien trésorier général adjoint o kɛra ayiwa i k'a dɔn Muluku Solo banabaw ka ko Solo Tezara tigi Solomani Fofana i k'a dɔn ale kɛra o ka danga ye min ye secrétaire aux relations extérieures Seku Masire Sila n yɛrɛ dɔgɔkɛ min ye secrétaire Basiru Sila dɔgɔnin de y'o ye même père même mère et Seku Masire ya min bɛ bananko la mais je le connais Kamalen Mayi oui le playboy min ye secrétaire aux relations communication o kɛra Bakari Issa Keita ye Bakari Issa Keita awɔ ale de bɛ kunnafoni ko kunna awɔ o man ɲi munna Daba Tunkara ka ɲi c'était moi bon i ka ɲi je suis son adjoint voilà ça o bi ɲɛ u kan k'a ka danga ye o bi ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min s'a la ka bɔ les Échos kɔnɔ wele Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ ni sɛbɛn ye an ko min ma le challenger naam fasiriba n'o ye Ibrahima Sango ye Sango ko mun jɛkulu min bɛ n'u k'a ma mission modèle o ma don la rédaction olu y'u hakilina fara kan a ko Mali kalafili ani politiki ko a kuma cayalen bɛ yala mun de kuma bɛ sen na mun de wulikajɔ ani cɛsiri bɛ sen na cɛ naani kunkolofoto kɛlen bɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita CNT ɲɛma Segukaw ka Maliki Jaw fɛn min ye Choguel Kokala Mayiga ka fara fɛn min ye colonel Pasa ka Narakaw ka den colonel Sadio Kamara ni cɛ naani kunkolo de bɛ ne ma ni Sadio n'a bɛ se k'o dun Manifi bi Pasa a Pasa mɛ non nin cɛ in Pasa nin fa ma ba ye i ti bonya a ti bonya k'a fɔ a bi sogo kɔni dun non ne ma d'a la colonel Pasa naam sɛbɛnnikɛla ko
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ embargo wulila ka bɔ Mali gouvernement kan CEDEAO fɛ sɛbɛnnikɛla ko ka b'o fɔra kaba fɛn min kɔni ye politikimaw ye bɛɛ lajɛlen ɲange wulila k'i jɔ sabula fɛn min ye jɔyɔrɔ ɲini ye o dabɔra sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu min n'o bi sigi n'a bi politiki baaraw kɛ jango kalafili ka kɛ jɛlenyana u k'o de ma EJ sɛbɛnnikɛla ko o sena sigi gaki sabula sariya mun b'o ko fɔ n'o ye loi électorale ye CNT membre u y'u bolo kɔrɔtaw ye wa jamanakuntigi yɛrɛ y'o sariya a y'o tɛgɛnɔbila u ko k'a promulguer sɛbɛnnikɛla ko ka b'o kɛra fɛn min ye politiki kuma kɔni ye a fiɲɛba de wulila k'a jɔ sabula fɛn min ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga waati laban in na kuma caman wulilen b'a nɔfɛ ɲuguɲugu ani ɲagaɲaga caman wulilen b'a nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko politikimaw bi jalaki min bi Choguel kan o de ye k'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga a da ye falakɔn bi tigɛ sabula a ye kuma dɔw fɔ min kɔni ye politikimaw u sunalen waati min n'u b'a fɛ ka jingo u sina ka pan ka wuli ten u ja tigɛra balawu sabula Choguel ye kuma min fɔ o de ye k'a fɔ force du changement minnu y'a yɛlɛma kɛ k'olu k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kalafili nata u bɛ se k'o se sɔrɔ cogo min kalafili bɛɛ lajɛlen président kalafili député kalafili maire kalafili k'u ka se sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen la k'u kan ka baara kɛ o de kama Seydou IBK ka fanga binna mun na de I don't know n'i t'a dɔn b'a f'i ye a fɔ n ye IBK ka fanga binna baara man ɲɛ jamana minɛcogo man ɲɛ jamana taabolo man ɲɛ lakana man ɲɛ jɔnni farala ɲɔgɔn kan ka IBK bi politikimaw kɛ a tubabukan fɔ ayi tubabukan fɔ n ye i ye min fɔ sa a tubabukan fɔ force du changement et alors mais on peut être roi plus que le roi même force du changement c'est le force du changement de kan k'i jija sisan n'a ma ɲɛ an ye fanga tiɲɛnen bɔ k'a bi o tuma an k'an jija min ye fanga ka ɲɛ ka taa fɛ an ka tɛmɛ n'o ye Choguel ye mun kuma jugu fɔ n ko force du changement o kelen de IBK ka fangaw ye jɔnni non Choguel a été porte-parole de toi tes analyses là vraiment i kalannen don ba mun daga force du changement il a été ministre de l'éducation ici a to n'i taara i ka réseau in kan Koniba Sidibé pare Nam Mohamed Ali Bathily pare j'exige que tu continues je l'exige Nam je me tais Nam c'est un ordre merde sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kuma min fɔra o ma bɛn politiki tɔw ma jɛkulu dɔ bɛ yen u ko min ma cadre d'échange des partis et regroupements politiques pour une transition non réussie wa réussie de n t'a dɔn min kelen don sɛbɛnnikɛla ko olu bɔra ni ka kuma u ye déclaration kɛ juillet kalo tile 21 san 2022 u ko premier ministre ye kuma min fɔ nin ye a ye kuma juguba de fɔ o bɛ min ɲini sisan Dr Choguel Kokala Mayiga a ka wala sɛmɛ ko sababu k'a ye kuma min fɔ o ye jamana ci kuma de ye sabula a bɛ ka baara min kɛ a bɛ ka baara kɛ transition contre la sɛbɛnnikɛla ko a ma da o ma parti politique wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ yen n'o ye parti kolomaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ premier ministre ye kuma min fɔ a ma bɛn o ma ADEMA PSG olu yɛrɛ ye communiqué kɛ o dugusɛjɛ juillet kalo tile 22 san 2022 u ko premier ministre ye kuma min fɔ u k'a da de ye kuma cɛjugu de fɔ o tuma olu bɛ min ɲini premier ministre fɛ o ye a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la min b'a kɔnɔ sa a ka kɛ cɛ ye a k'o fɔ n'o tɛ n'a b'a fɛ ka jamanakuntigiya ɲini ko a ka démissionner a ka campagne daminɛ parti yɛlɛma olu fana ye communiqué kɛ juillet kalo tile 21 olu ko premier ministre ka nin ɲɔgɔn na kuma fɔ o yɛrɛ balala olu la o sabula kodɔnbaa ti nin fɔ jamana kɔnɔ waati min ni jamanadenw bɛ ka basigi ɲini u ko premier ministre kan ka min kɛ o de ye tilennenya ye bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ jan ko parti politique sabula ale bɛ jɔyɔrɔ min na n'o ye premier ministre jɔyɔrɔ ye ka fa dɔ dɛmɛ wala k'a fɔ fa dɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ne yɛrɛ bi sen don a la ni ka ballon ta aw bɛ se ka gagner cogo min a k'o tɛ premier ministre ka baara ye u ko ni arbitre ye maillot don ka don terrain kɔnɔ ka ballon ta dɔ fɛ o kɔni o bi bɛn nka i bi filet de bila maa wɛrɛ b'a f'i ye ko a ka démissionner sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen dalen bɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ fɛn min ye CNT ale fɛnɛ dɔ farala ale maaw kan maa 100 ni maa 47 CNT kunnama taar'o la maa 36 bɛ minnu bɛna kɛ maa kura ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna don CNT la maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ o bɛna kɛ sababu ye parti politique minnu bɛ yen n'u dɛnnen bɛ kɛrɛfɛ kɔngɔ digilen b'u la u bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ ka d'u da cogo min mankan ka da sɛbɛnnikɛla ko maa 36 a parti kelen-kelen bɛɛ ko a maa 36 ka da ale kelen ma n'o tɛ u ti sɔn. Et alors où est le sérieux? Où est le sérieux? Bon ministre wele ministre de l'intérieur a ye maa 4 di
aye ma nani di iba ro laba mi wa ministre era ka sugandeli ka sa andi nyalo mais ça dire que non c'est pas sérieux moi je suis désolé I am sorry non kele boine dobi non quel était où c'est où mi yo ça dire que il est temps qu'on change mais aw jota la ou an joni mais munun ba ka sogeli deme ko malikura politiciens nunu ka parti sigi ku ay doni ndo da manga ka suma ngata na kerete o don ga do beda o kuma o jamana bi se ka gila o kechugo la wa depuis 91 ni démocratie nana a te politiquement au débolo ka gérer oui mais tous ces gens là dont tu parles ni joni ndé mi ma dokala o be doké mais il y a un problème mais c'est dire que mais bakalaw ils n'ont pas d'emploi ayoub la chômage de la doni nduma e hinesa gentil c'est une transition par essence o ye bedi politiquement ni fanga kanga bendi maka barat c'est ka politique fonction politique au manga ke dans un pays sérieux non tu peux pas passer toute ta vie à faire la politique pour qui kapalo mais ça c'est quoi mais non. Et tu parles comme ça des partis politiques? Des partis politiques. Méfie-toi, tu feras plus de maître de cérémonie chez nous, Où? En un parti là. On boro là maintenant. On y a député à des maître de cérémonie ne boni au Kebléa. On va mener la femme à des ça. Non, ami don noni mindima. Couverture médiatique ambo betke. Ne jana. Nam. Sebenigala ko ako o fene puma be no yesente membre ko o puma gwanen be jakulu do be munu nyere yakilina ta di ukoma CSM olu ya jira ka fa me do mina ko bi fe mi nye wuli ka jodo wara ukelembe wati mi ni politiquement ube kulela kongo bula shariati ku ukele fle ni ka mandat d'arrêt do ke ma do no fe munu ye politiquement ye docteur Boubou Cissé chema Hubert Koulibaly Mamadou Igor Jara Kafaraba Bali Baka fe mi nye kiritikama soni bolembe nunu nofe uko nimbi do fara politique gere de la nindi manganzuma olu bi minyini ode ka fo akilna uka ke kelenye be kake jakulu mi no yakilna ta di no yo modeli ale ya jira ka fo fe minye eji mawi usigili be kono politique ma udaka do ala ubela jele ku ka madi ode bi ke sababu ye basigi kana yelema munu ni bolemba nofe obse ka soro chuka mina la shogeli be tabulo mina kwa ko bla akikle ka bedda makenye ode bi na ni basigi ute shogeli no fait ou bien Assimi Goïta de quoi à te coup là pour nyeshoma je est là pour qui l'a nommé Assimi alors c'est connu politiquement on nous garde d'abord dans ça c'est pas Shogel qu'on veut non Jamana nyali de quoi non c'est le colonel même qu'on veut ou doit non Jamana c'est pour l'intérêt supérieur du pays il t'ont gâté mi folo Jeka pub kaka frefon la kodon Jeka pub kaka frefon la kodon Dabatungara nam ibolodo Joti se du ne be mbolo bwakado mbi boni sebe mi nu kama l'alternance Joti se du Yelemani mami nye sebeni nge atwa de ko Yusufu si soko ibora ka kuma min vo hakilna min na borida sebeni kala bo o yere de no fe choi Joti se du ka do jamana ngeme nwan dunyi akame nwan dogo tnye akame ngi nyine nganda shedoye Joti se du ka do mami bala no se bora jamana kono kaba so min geledu ni e ma kulumaye ni e ma girima to adman bala abereta ikado ani voto manja ble adamnena Joti se du do fere ni dabali bele jele katige karsa ko ni ko ke ma kundanyi ninga ke sonye ninga ke jamana janva baye note joni se di ka do kuma min ni kuma min be senabi joni se di ka do ma minu ngala ne do nubi ko do joni se di ka do foyi ako mandat dare ko kuma min bi sena ni ya taka laje ma kala no mba nyefiye joni se di ka do ako telera foka foka toti wa shera kisete shera tigite mi nye chambre d'instruction e katabla Cour suprême olu ka wuli ka joni hakilina ni ngelengele na fon vo flani joni se du ka do sebe matada shima ka fo jamana sharabulo ba no fe walma iye ninge walma ikanga mine sebe kala ko kuma ngoni wolo la ka bodro aw minu be réseaux sociaux ka asna ka kuma inda ka yanga e manda dare daledu aforo ko karza ka mine afo karza yi shoni ke karza yi ngeta joni se du ka do ko nyere yi munye de sebe kala ko akika do kuma folo lendo joni se du ka do kuma do sendala bolotala jamana amafi ma ngono bani
sɛbɛnnikɛla ko a ko mandat d'arrêt ko kuma min bi sen na mun de kɛra mun yɛrɛ ɲinɲini dɔ don Johnny Sodi k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ sanni an ka taa an da don la a ko jamana in ye jamana kelen de ye kolo kelen don nin kelen o kelen i b'a sɔrɔ cɛ ba kelen cɛ ba fila bɔ a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen nɔfɛ o tɛ kelen ye Johnny Sodi k'a dɔn maa lakodɔnnen don o yɛrɛ bila dɛ jamana waati dɔw kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamana mago ɲɛ u ye foroba baara de kɛ u kɛra jamana ɲɛmaa ye Johnny Sodi jamana kɔnɔ n'a fɔra maa o maa n'i delila ka fanga kɛ maa o maa n'i delila ka kɛ minisiri ye walima i ye jɔyɔrɔ kɛ i bɔlen fanga na n'a fɔra ko nin ɲɔgɔnna kuma bi folofolo i nɔfɛ yalima a ti maa wɛrɛ siran wa Johnny Sodi k'a dɔn ɲininkali tɔ min bɛn n'a fɔra Johnny Sodi k'a dɔn ni tiɲɛ don karisa ye kojugu kɛ a ye kɛwale jugu kɛ Johnny Sodi k'a dɔn i minɛ ni maa si t'i da don o la walima i weleli o ye wajibi ye nka ni kuma ma fɔ a fɔcogo la ka ɲɛfɔli kɛ Johnny Sodi k'a dɔn jamanadenw bi bila ɲɔgɔn na a bi hakili tiɲɛ bila ɲɔgɔn na kɔntarako kuma min bi fɔ n'o ye sɔrɔdasiw ka minɛ ye ko in kɛra cogo min na Mali yɛrɛ ani cakɛda min kan ka feere kɛ Mali ma i y'a tɔgɔ fɔ Paramu Johnny Sodi a ko n'i ye ko in da k'a lajɛ ko don min ma daminɛ bi kabini ayiwa san 2015 bi ban waati min conseil supérieur de la défense n'o ye sɔrɔsi jɛrɛjɛkuluw ka ɲɛmaaso ye olu nana taasi ni miiri kɛ u taar'u sɔnni da minisiri ka a don maa min bɛ minisiriya la o ye cɛman Ibɛri Kulubali ye an mago bɛ mobili 36 blindé min n'a marqué Marodeur i k'a dɔn o mobili a bɛ sɔrɔ Sud Afrique du Sud jamana de la Johnny Sodi k'a dun nana jateminɛ kɛ ka ɲɔgɔn ye caman kɛ a wari bi bɛn joli ma wari bi bɔ cogo jumɛn in na jɔnni kan ka a ko ɲɛnabɔ jɔnni da kan ka don a la jɛtew nana ye k'a fɔ wari kasabi miliyari 36 Johnny Sodi k'a dɔn contrat in i k'a dɔn a tun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin min ma o de ye wulikajɔ ni jateminɛ mobiliw ka di o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa min ye formation ye an ka sɔrɔsikulu dɔ ka t'o kɛ i k'a dɔn aéronef kɔrɔ minnu sigilen don u ka dilan ani a sɔrɔsiw k'o formation kɛ bɛn kɛra min ka u ye nin ye u taar'u sɔnni da minisiri k'a don o don cɛna Ibɛri ale de tun ye minisiri ye Johnny Sodi k'a dɔn cɛman Ibɛri ye dossier in da a nana n'a ye jamanakuntigi fɛ yen conseil des ministres o kɔrɔ de ye jamana minisiri bɛɛ lajɛlen b'a kalama i k'a dɔn kana sɛbɛnfura in da min ni min ye aw dun ko cogo di jamanatigi e yɛrɛ dun ko cogo di Johnny Sodi k'a dɔn a kan ka taa taabolo minnu kan a kan ka bɛn fɛn minnu kan min ye a ɲɛnabɔli ɲuman ye bɛn kɛr'o de ka conseil des ministres la bɛɛ lajɛlen ko a ko nin ka ɲi o tuma e k'a baara tɛnku a kan ka taa yɔrɔ min a y'o kɛ i tulo bɛ n ka kuma na wa ne ɲanamina o mina ni ye o e ko blindé 36 de don wa miliyari 36 a dɔnnama in kama mina ni ye o kuma ma ban o e kɔrɔtɔ ko un blindé 1 milliard an ka taa kuma ma ban o Johnny Sodi sɛbɛnnikɛla ko min ye hakilinaw ni jateminɛw ye o kow nana kɛ bɛn kɛra a kan Johnny Sodi k'a dɔn bɛn kɛlen a kan min kɛ waribondigi a don min ye bamanankɛ bilen ye Mamadu Igor Jara ale de bɛ finance la Johnny Sodi k'a dun sera finance la Igor jamana mago bɛ nin na joona a wari kasabi ye nin ye wari bi taa bɛn nin ma yalima a se bi jamana ye ka wari bɔ wa Igor ko fɔ n'a nana ni kuma wɛrɛ n'o tɛ nin wari a dasilen bɛ kɛsu kɔnɔ Johnny Sodi k'a dɔn a dasilen bɛ kɛsu kɔnɔ a y'a di wa Europe il fait comment bien qu'à je te dis quand je parle ne me coupe pas laisse-moi parler je te coupe pas non ne me demande pas moi je lis un journal ne t'a donc ba ko bara ko de la ka ala ni ko ya di amadi ntina ngaloti ya nyama mais tu ngakla na dira amadi tu le sauras non tu es compliqué hein je suis pressé ni mi hakli sigi jamana kula ça va être un problème je te dis ndoko va doucement non n'accuse pas les gens ils te mis donc c'est pas qu'elle est mis voix moi j'ai accusé quelqu'un bon il tu ngakla nyinyi ngalike ngwa ya diwa ne bo don wa ne de a seben wa a seben ti kore wa aponye mais moi so mo o awanamu oh merde namu tu me déconcentres tout le temps namu Johnny Sodi seben kala ko wuli ka do boloka o ya soro dorome kele yere ma bo folo Igor ko ngo ko warbe o mamme Johnny Sodi ka do gouvernement nana yelema Mamadou Igor Jara bora gouvernement na o ya soro war masara kontara yere bara ma bo folo mina ni sa doucement Igor bora gouvernement na
a do wele bila la flake blema min ye docteur Boubou Cissé flagien nana mami no nana journaliste du cadre on nana sɛbɛnfura in da contrat in papier ta k'a lajɛ kelengele docteur Boubou ko nin ko in i k'a dɔn fiɲɛ dɔ b'a la ne ma sɔn sabula ko wari ka sara ayiwa dollar la a sarali euro la o de nafa banga o ye kelen ye contrat yɛrɛ kɛcogo n'a taabolo i k'a dɔn fiɲɛ dɔ b'o la fo ka tile journaliste du nana segin contrat bɛɛ ka tuguni ni k'a ɲɛɲini kura ye i y'a faamu sa wa men namuna mena Josi Sedu semani kala ko ni ngo nunu nana kɛ kuma min na bɛn nana kɛ min woni wuli ka jɔ ni jateminɛ ye mfɛn kan ka sa minɛn kan ka sa minnu bolo n'o ye sud africain ye Josi Sedu k'a dɔn joona armée nana jira k'a fɔ a mago bɛ mobili ninnu na wa a ka ɲɛnabɔ joona o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn miliyari 3 n'a kunkanfɛ o de dira i k'a dɔn awa min ye sud africain ye olu ko an bɛ ne don fɛn min kan aw ma dɔwɛrɛ sara miliyari 3 a n'a kunkanfɛ kɔ o tuma an bɛ dɔɔnin di fɔlɔ yana an ka wari tɔ kana ni wari tɔ nana i k'a dɔn an n'a tɔ di i tulo bɛ kuma in na wa Joël Sedi k'a dɔn mobili 7 olu y'o de livrer mobili 7 in livrelen Joël Sedi k'a dɔn wari wɛrɛ dira wari wɛrɛ min dira dɔ ma se ka di ka far'o kan o wari de dulonnen don hali bi n'a ka bi 3 milliards 500 millions o wari c'est à dire que wari tɔ ma sara wari tɔ ma sara mobili ma di fana ko in gɛlɛya bɛɛ filɛ nin nɔfɛ wari dilen don minnu ma dɔnnen don sigi kelen don sud africain kɔni olu kamana ganna ayiwa jamana min n'u ko Mali ni marché ba in dalen don ka d'aw ma an ma wari bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yalima an na se ka mobili bɛɛ di wa o tuma an b'an jɔ dɔɔni ni wari bɛɛ lajɛlen dira tuma min mobili tɔ bɛ na n'a ma ɲɛ an ye 7 di ka ban mobili tɔ dun ma an fɛ yan Joël Sedi k'a dɔn k'o nana gɛlɛya ka gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko in man kan nana date miliyari 3 ani miliyɔn 500 min dira sud africain ma wari b'u bolo minɛn ma di bɛɛ b'a dɔn wari dila minnu ma bɛɛ b'a dɔn wari bɛ yɔrɔ min Joël Sedi k'a dɔn ko kɔlɔkɔlɔ de ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko wari in dira yɔrɔ min o ye BMS ye sabula a fɔra ni marché in bɛ kɛ a taabolo n'a nabolo wariko bɛɛ lajɛlen ka to BMS ma Joël Sedi k'a dɔn a donnama in kama min ye ayiwa vérificateur général ani cakɛda wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ olu kun taara lajɛ olu y'a ye k'a fɔ ko in bɛɛ lajɛlen talen don a sira ɲuman fɛ gɛlɛya kelen t'a la i k'a dɔn wari ma ɲaamɛ a kan ka di min ma o da dɔnnen wari kan ka di min ma o dɔnnen don wari hakɛ min kan ka di o fana dɔnnen don Joël Sedi k'a dɔn wari bilala wa a bilala ninnu kan ka ayiwa wari min di yanni marché ka di u y'o sara wa a sarala Joël Sedi k'a dɔn ko jɛlen don min ye vérificateur général ye o ma fiɲɛ sɔrɔ a la o ma woye service wɛrɛ minnu bɛ yen olu fana ma woye n'i y'o ko ta k'o yanga bi Joël Sedi jamana dun bi danga min na ninnu dun ye maabaw ye u ye faamaya kɛ u ye jɔyɔrɔ ɲuman kɛ n'i ye nin kuma in ta k'a fɔ jamana de an kɔrɔtɔlen don min ye wariduna ye k'olu minɛ k'u fa yalima bɛɛ lajɛlen tɛ miiri k'a fɔ u ye ŋanamu de kɛ walima u ye sɔnni kɛ wa mɔgɔw tɛ miiri o la wa a bɛna ni tɔgɔ tiɲɛ wa a tɛna ni tɔgɔ tiɲɛ Mali bɛ yɔrɔ min jamana mɔgɔ b'a den bɛɛ la min ye maa ɲuman ye o min di maa ɲuman ye o Mali mɔgɔ b'a bɛɛ la fo ni min ye subaya an jɛ la dɛ Joël Sedi k'a dɔn wele de kan ka da ka ɲɛfɔli kɛ ka faamuyali kɛ Joël Sedi k'a dɔn min b'a to jamanadenw bɛ wari in bɔcogo dɔn wari in kan ka kɛ min ye a taara taasira min fɛ min ye min ni min kɛ o bɛɛ lajɛlen ɲɛ ka fɔ n'o kɛra faamuyali bɛ na saratigiw b'u ka baara la o jɛlen don nin ye sɛbɛn ye kuma n'a bila yan y'a bɛɛ fɔ ka ban ko bɛ kɔnɔ ka tɛmɛ ne kan nin kun ye sɛbɛn ye n ye min salo ka bɔ alternance kɔnɔ a ka bi bɔli la i tilara wa i bolo don n k'i tilara wa i bolo don n y'i ɲininka nin k'i tilara wa Seydou c'est moi qui donne des ordres i bolo don ne y'i ɲininka n ko daba tilara wa Seydou i bolo don wa n y'a bɛɛ faamu min bolo don naam daba tun kɛra ne bɛ n tɛgɛ don ayiwa ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma nouvelle horizon ɲɛdankura fasiriba n'o ye Toguna A Tarawele nin y'a ka sɛbɛn ye Toguna ko a ko hali bi bɛ ko min na o ma ban sɔrɔdasi 49 min n'u minɛna Mali la ni iwarikadenw don n'a fɔra ko mercenaires don sigikafɔw daminɛna fɛn min ye Mali a ye maa ci ka taa fɛn min ye sigikafɔ kɛnɛ kan sabula Togo de sugandira k'a fɔ o bɛna kɛ fɔka bɛɛ kɛbaa ye ani ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sigi ka fɔ kunfɔlɔ ye o kɛra kumaw kɔni u talon na ɲɔgɔn kunna fɛn min ye kɔrɔfɔ caman ye o fɔra bɛnbakɛ ko la sɛbɛnnikɛla ko nin sɔrɔdasi minnu nana an ka jamana kɔnɔ kabi ntɛnɛn don n'a bɛnna juillet kalo tile 11 ma san 2022 minisiri min bɛ jamana ka kuma lase colonel Ablaye Mayiga colonel belebele ale ye wali min kɛ ni ka kibaruya di kibaruya in sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ avion fila kelen falen bɛ maaw na kelen falen bɛ minɛn na ka bɔ Côte d'Ivoire ka na Mali kɔnɔna na mercenaire maa 49 o de b'a kɔnɔ u jiginna aéroport la Bamako Canjalaw sɛbɛnnikɛla ko u jiginnen ɲininkali de kɛr'u la sɛbɛn bɛɛ min kuma jɔlen kisɛ kelen foyi ma sɔrɔ u bolo sabula ye kuma suguya 4 fɔ a si ni si tɛ kelen ye o yɔrɔnin bɛɛ fɛn min kɔni ye Mali ye faamaw ye u ye tɛgɛ kɛ maa ninnu kan ŋami ni k'u bila sariyatigiw ka bolo kan sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Côte d'Ivoirekaw ye olu ka masakɛ o ye lajɛ kɛ u ɲininkana fɔlɔ u k'u t'a kalama u labanna tuguni ka lajɛ kɛ u nana kuma kura fɔ o tuma kɔrɔfɔw talon na ɲɔgɔn kan fɔ a bɛ ɲini ka kɛ gwɛlɛya ye sɛbɛnnikɛla ko gwɛlɛya ma ɲi maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ka kɛ hakilinaw ka kɛ kelen ye Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ o de kama sigikafɔ dɔ daminɛna sigikafɔ min n'a daminɛna Côte d'Ivoirekaw yɛrɛ de y'a laɲini Mali faamaw fɛ jamana fila bɛ u k'u ɲɔna ta o la sugandili kɛra ka jamana min da o ye Togo ye o tuma Togokaw ka masakɛ a ye maa ci ka na Mali la ka laban ka maa ci ka taa Côte d'Ivoire min kɛra sababu ye u ka bɛnkan sɔrɔ bɛnkan min k'u bɛ taa sigi ka taa Togo ka taa kuma in fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Togo sigi nana kɛ sigi in yɛrɛ senfɛ fɛn min ye Côte d'Ivoire ye o ye maa ci Mali yɛrɛ ye maa ci a ko Côte d'Ivoire ka délégation na Alassane Dramane Ouattara a baden dɔgɔnin min bɛ yen n'o ye ministre de la défense ye Tene Birahima Ouattara u ko a ma photocopie ale yɛrɛ de tun bɛ yen ka fara Côte d'Ivoirekaw ka chef d'état-major général des armées kan an'u ka sɔrɔdasi maa koloma wɛrɛ Mali fanfɛ Mali gouvernement o fana ye délégation dɔ bila ka taa min n'olu maaw tɔgɔ ma fɔ nka u taara sigi kɛ sigi senfɛ Mali ye condition minnu posé a ma gɛlɛya u ko u bɛ min ɲini Alassane Dramane Ouattara fɛ o de ye k'a fɔ a ka bɔ k'a fɔ diɲɛ bɛ ɲɛna k'a fɔ a ye min kɛ a jo t'a la a filila a ka yafa deli o ye kelen ye filanan a ka jɔn a la k'a fɔ a ye ko min kɛ a y'a kɛ k'a sɔrɔ a ma yamaruya ɲini Mali fɛ n'a y'o fɔ o tuma diɲɛmaa b'a dɔn k'a fɔ Mali ma nkalon da la a sabanan Alassane Dramane Ouattara a k'i jija ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ Mali yɛrɛ a bɛ se ka to basigi kɔnɔ cogoya min na sabula don o don sufɛ a bɛ ko dɔ kɛ min bɛ Mali janfa f'a ka layidu ta diɲɛmaa ye k'a fɔ a y'o jɔ a naaninan Alassane ka Mali dɔ jamana ye jamana min n'a b'a yɛrɛ sagoya la maa si tɛ se ka sariya boli Mali kan u ko min ma souveraineté k'a k'o bonya nin naani dɔrɔn de ɲinina n'a sɔnn'o ma an b'a ka sɔrɔdasiw d'a ma bon mais min bɛ yen cɛkɔrɔba in tɛ fɛn ye dɛ o de fɔra a ka nin bɔ a da nin dama bɔlen a da a ti sanu bɔ a ti wari bɔ n'o kɛra kiiri maaw bɛ deli sariyatigiw bɛ deli u ka diɲɛ ninnu ma ale ni jamana kama u bɛ taa ni dama sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma in fɔlen Alassane Dramane Ouattara ye a ko k'ale ka sibiri ka jan dɔɔni nɔngɔn ye kelen tɛ nin na ale bi sɔn min ma a ma sɔn ayi cɛkɔrɔba jugu i ba cɛkɔrɔba jugu i ba a ma da o ma kuma min bɛ Alassane Dramane Ouattara da i kulo ma jɔ a ko olu ka indépendance n'o ye armée ka fête ye utukalo tile 7 natɔ don a bɛ min fɔ Mali délégation ye n'a ka sɔrɔdasi 49 ma bila jan'o cɛ u bɛna min da Mali ka Mali bɛna ye fɔlɔ Mali ka courant min bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na interconnexion u b'o tigɛ nkaki ka Mali bila dibi la a fɔ kelen a kana da courant tigɛli ma a ka courant juru ɲimi ne ko maa bɛ sa ko fila kɛ yan ayi maa bɛ sa ko fila kɛ yan a ka courant juru ɲimi courant ka tigɛ Mali bɛɛ n'o kɛra an bɛ kuma jɛ ka fɔla yan cogo di ko Mali courant 40% bɛ bɔ Côte d'Ivoire on trouvera une solution ala ma ko kelen da o yan'o cɛ se min bɛ ala ye e y'o dɔn ayi a ka courant juru a kana tigɛ dɛ a k'a fili bɛ bɔgɔti Mali ni Côte d'Ivoire cɛ mais je t'ai dit hein kelen filanan an mago tɛ logo la nye cɛkɛ y'a dɔn nye cɛkɛ haramu bi frontière da de tugu Mali port Ivoire port a b'a tigɛ Mali la a sumayara o ale sumayara o fɛ koyi a sumayara a ka kogo wuli a ka port da la billahi lezi cɛ o cɛ ma kari logo bɔlen kari koyi n y'a haramu logo n ko n ye logo Côte d'Ivoire namasa belebeleba bilenman majori ninnu n y'a haramu i ɲɛna Côte d'Ivoire kude kɔ merde n y'a haramu non n'i ma kari i bɛ sa jɔnya la o
ngo pomu nunu bi bɔ Côte d'Ivoire de Allah cɛ nu ko jɔda jumɛn bɛ hadamadenya la de naam a ko n'o bɔra yen a ko fɛn min ye maliden ye maa miliyɔn 3 min bɛ Mali la n'o Côte d'Ivoire n'o ye maliden ye a ko bɔda de bi yiru la ala maa kɛra wallahi foyi maa miliyɔn 3 olu sigiyɔrɔ t'an fɛ yan dɛ ne ko mais qu'est-ce que tu veux ne ko maa min ko a t'i fɛ i b'o deli cogo don ka k'i fɛ de an ka miliyariw dasilen bɛ dɛ mais milliard caman bɛ ala waritigi bɛɛ ye maliyɛn de voilà tu vas comprendre c'est lui qui va comprendre o kana i bɛna dɔn sisan Côte d'Ivoire ni Mali de don walima Mali tɛ i bɛna dɔn sangazo dama min bɛ Côte d'Ivoire ni maliyɛnw ta don o sangazo bɛ se ka na wa a n'a usine o bɛ se ka na wa Yohane Seydou fɔcogo bɛ nin bɛɛ la ɲɛma dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Alassane Dramane Ouattara a ye nin de fɔ ka nin kɛ bagabagali ye min kɔni n'a fɔra Mali délégation ye o tuma Alassane Dramane Ouattara ko Mali faamaw ye min fɔ a bi tɛ a sini tɛ wa a sigilen bɛ ka heure lajɛ ka montre lajɛ utukalo min jɔlen filɛ bi t'a tile fɔlɔ ye wa a tile 7 ni Mali ma ka sɔrɔdasiw bila u ka taa Côte d'Ivoire fête indépendance kɛ a ko min bi bɔ a la Mali de y'o laɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi Mali délégation fana y'a jira k'a fɔ Mali faamaw ye min fɔ o ye nin de ye Assimi Goïta ye min fɔ o ye nin de ye a ma kelen sama ka bɔ a la o tuma ni Alassane ko a ti sɔn Assimi Goïta fana ko kala turulen b'a nɔ la ye ale m'a ka kala bɔ o tuma kɔrɔfɔw bilar'o ka bɛn ma kɛ foyi kan bɛɛ lajɛlen y'i ka minɛnw jɛ ni ka t'i ka jamana kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la ne ko ala kan'a kɛ ni ala y'a kɛ mun b'a la foyi ti bɔ a la yanni le 7 cɛ se min bɛ ala ye e y'o dɔn o kɔni ka bon yanni le 7 cɛ ala bɛ se ka yɛlɛma min kɛ Mali kɔrɔ cɛ e y'o dɔn e bɛ ne yɛrɛ wayi an k'a di ala ma tɛ ko i ma diya n kɛ n ja min dɛ kuran mana tigɛ a ma ɲi dɛ foyi loko kuran tɛ jamana min na mɔgɔw tɛ balo yan o ye tiɲɛ ɲɛma Jeka Pip kaka Daba Tumara naam ni maa min ye san 100 balo don dɔ i bi sa kana siga dunya bi ban dɛrɛ n bala cogo bɛɛ di Josi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la preuve sɛrɛ sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Umaru Konatɛ Baru kolonigi ko a ko i k'a dɔn an gwa dalen don ɲɔgɔn na sa o Josi Seydou kabini ayiwa do fɔra kabini ayiwa kalo fɔra Josi Seydou k'a dɔn haraba min ni fanga ka kan min n'a man kan bɛɛ lajɛlen ko n ka n gɛrɛdigɛ lajɛ Josi Seydou i k'a dɔn awa fanga ɲini min ye jamana in kɔnɔ minnu b'a dɔn diɲɛ bɛ wuli Mali faamaya a perezanya walima députéya fo ka diɲɛ wuli da sɔrɔ maa minnu bɛ yen ni sɔmi kelen don k'a fɔ maa ɲɛnɛmaw don ni baarakɛlaw don Josi Seydou k'a dɔn wulikajɔ bolo dalen don fa bɛɛ fɛ sa ni ka nkalon ta k'a da u la k'u to a tiɲɛ Josi Seydou i k'a dɔn awa kun bi di kun dere tɛ di a ko masakɛsigi Josi Seydou k'a dɔn awa wulikajɔ min n'a fɔlen don Mali faama kuraw fɛ o kuma labɛn ka kɛ fanga de bɛna fili bɛɛ da la ni maa min bɛ se ko la ni gɛtigɛ bɛ maa min na o bɛ taa ta jamanadenw sɔn kelen don ma kunungo bolo ɲɛsinnen bɛ cɛ kelen ma min ye Alu Boubacar Diallo ye sɔrɔ bosoba don nafolotigi don banna don min ye président ɲini ye o don o tɛ o ala y'a ni ɲumanya in da ɲumanya in kɔni bara ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen la kabini maaw t'a dɔn k'a fɔ Alu ayiwa i k'a dɔn politiki maa don kabini a ma don politiki la a bɛ ɲuman in kan k'a kɛ yalima ani jamana masakɛya ɲinini a n'a mankan wa sɛbɛnnikɛla ko cɛ min ka nga ɲini ni ka kalifa ma o ye Alu Boubacar Diallo ye hakilina min b'a la dɛmɛ min b'a la ɲuman kɛli min b'a la ala ye se min k'a ye fonisira min n'o kɛra k'o dafa o b'a jira k'a fɔ min ye jamana mara ye nin jɛ in n'a ka kan nka i ka sigi n'a ye Josi Seydou k'a dɔn awa ŋanamuŋanamumaw ni politikimaw u ka nkalon ni namara a ti pan a kunna dɔw dɔ bɛ na i bɛna ye maa kelen o maa kelen i k'a dɔn fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka ko kɛ jamana in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ nkalon ni namara bɛna daw la nka o bɛɛ lajɛlen y'a dɔn min ye jamana kɔnɔ e yɛrɛ m'a ye dɔ a kun furanjɛ in na kunnafoni min dilen don k'a fɔ ko mandat d'arrêt international Josi Seydou k'a dɔn a bɔ kuma yɛrɛ ma walawala ɲɛfɔli ma kɛ mɔɔw t'an bɛ o mɔɔw ta to a tiɲɛ ni nkalon ni namara junu ni bala talen don e dun t'a sɔrɔ i k'a dɔn mɔɔw tigɛlen b'e la e dun ti k'a ye mɔɔw bɛ e jogo dɔn Josi Seydou k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu n'a ka kan maa minnu bɛ yen n'olu ka surun an na Josi Seydou k'a dɔn ni maa ɲɛnama don ni jamanaden y'i sigi k'a fɔ olu to a bɛ tiɲɛ an sigilen ɲɛna nkalon ni namara kan an kana sɔn min ye Alu Boubacar Diallo ye Josi Seydou k'a dɔn a ma don jango n donna ma fɛn ta i don bali ka fisa n'a ye
Alu Boubacar Diallo kabini ala y'a da min ye sɔrɔ bɔsuli ye min kabini ala y'a da min ye ɲuman tali k'a kɛ diɲɛmaa ye faso dama tɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye dɔ sɔrɔ a la jamana wɛrɛw ye dɔ sɔrɔ a la jamana minnu bɛ dafɛla la olu caman bara k'a ɲini Alu Boubacar Diallo hali ka yɛlɛma anw ka jamana na ala ni a k'a dɔn kodɔn ani sɔrɔ min b'a la ni o kɛra malidenw gɛrɛtigɛ ye Jonas Sudi k'a dɔn dabali ni fɛɛrɛ kan ka tigɛ cɛkoloma bɛ yen jamana in kɔnɔ ni toit tiɲɛ bɛ taa ko k'u sɛgɛrɛ an b'an ka jɛn n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ni ka bɔ la prévu kɔnɔ sɛɛrɛ Damatara maa tɔ y'i yɛrɛ ta ye min tɛgɛ don ka bɔ sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Masiriba n'o ye A Danbɛlɛ ye nin y'a ka sɛbɛn ye a ye mun fɔ A Danbɛlɛ ko kiri ministre n'o ye Mahamadu Kasoge ye a kumana a ye sɛbɛnni kɛ ni ka cikanji k'o bila ka taa sariyatigiw ani kiritigɛlaw ma k'a fɔ fɛn min ye o baara ninnu ye olu ka waleya sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ministre ye Mahamadu Kasoge a ko fɛn min ye lettre ye a y'o de kɛ lettre min n'o kɛra sababu ye a yɛrɛ k'a ka hakilinaw fɔ sabula a ko ale ye kɔlɔsi minɛ k'a fɔ fɛn min ye jamana kɔnɔ ka ba maaw ma k'u minɛ n'u yɛrɛ ye min bɛ n'o b'an ka jamana kɔnɔ sariya bunak'u kan k'o de ka ca ko min ma détention arbitraire a ko ka dabila n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa min mana minɛ délai dɔ de bɛ teliya la i ka kiiri kan ka tigɛ walima i kan ka bila o délai ninnu sɔsɔli ko ɲɔɲalen bɛ kiiri tigilamaw bolo a ko fɛnɛ kan ka dabila sɛbɛnnikɛla ko ministre de la justice Mamadou Kasoge ale kelen dɔrɔn de bɛ se ka nin fɔ ko ye n'o tɛ cɛ o cɛ ni nin bɔr'i da u ni da farafin kulo kɔrɔ jɔnniw ministre dɔrɔn de bɛ se ka nin fɔ olu yɛrɛ tɛ sariyatigiw ye awɔ e bɛ se ka nin fɔ Johnny, mais ne tɛ ninnu dɔn ne to olu ko ɲɛdɔn i b'a lasa o i tɛna ka kɔrɔmatigɛli kɛ yan i kan bɛ juge de ma Kasoge de kan bɛ juge ma wa ale dɔrɔn de bɛ se ka nin fɔ n'o tɛ maa si tɛ se ka nin fɔ jɔnni bɛ se k'a fɔ Kasoge dɔrɔn il est le ministre musokɔrɔnin naniba o t'a naniba ye koyi min b'a lase a ma i kan bɛ juge de ma Kasoge ka kuma laseli o bɛ kose ne ma wa n y'a bila o tuma i bolo don n y'a bila hali bi i da tɛ mɛlɛkun wa n y'a bila e de y'a da ne kɔrɔ yan o tuma n y'a bila n kabafura ka bon badeni dama cɛni wo i tɛ kojugu dɔn o tuma n y'a bila ŋanamu i bɛ sɛbɛn in dɔn ka o ye wuli an bɛ n y'a kuru ayi i bolo don ayi i bɛ sɛbɛn lakali ayi i sera o i siranna n siranna jeudi de dun ne bɛ n bolo bugɔ ka don mais fo ta n y'a bila non j'aime ça nin diyara ye dɛ pour une fois j'ai eu peur pour une fois j'ai eu peur ça vaut mieux pour toi mi mana wuli non je connais mes droits je suis un journaliste n bi tan ne ko journaliste i b'o fɔ jɛka fɔ la yan i b'o kuma fɔ yan de Kasoge ye nin min fɔ tubabukan la ko a yɛrɛ ka na lakali ne y'a bila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka jeudi de dun ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko aujourd'hui Jonas Sudi k'a dɔn wulikajɔ bolo kan ani jateminɛ bolo kan i k'a dɔn i bɔra ka kuma min fɔ kuma daminɛ na min ye CNT ye a da bi yɛlɛ da yɛlɛ a bɛ kɛ sababu ye wele ka bila maa kuraw ma CNT kɔnɔ cɛ min n'a ka ɲɛ a kɔnɔ bi ni jigi dalen d'a kan ni sɔmin kelen don a la o ye barawulikaw ka député kɔrɔ ye min ye Ali Mustafa Sanɔgɔ Ali Mustafa Sanɔgɔ i k'a dɔn n'a welela conseil national de transition Jonas Sudi k'a dɔn dankɔrɔba in min ye hakilinaw ni ɲɛtaw ye ale kun y'o dabali tigɛ a mɛnna sabula min ye awa jamana ye jango a bi bɔ dugu min na n'o ye barawuli mara ye Jonas Sudi k'a dɔn ci ye maakɔrɔba fara denmisɛn ka muso fara cɛ ka bɛɛ lajɛlen bi kule ni ayiwa tɔgɔ ye gansan tɛ dugu bɛɛ lajɛlen ka kule ni to a ye Jonas Sudi o b'a sɔrɔ i ye kɛwale de kɛ walima fɛn yɛrɛ la min bɛ jugu nafa min ye wulikajɔ ye musow dɛmɛni Ali Mustafa Sanɔgɔ min ye dɛmɛ tali ye ka togodala musow sɛgɛrɛ Ali Mustafa Sanɔgɔ denmisɛnw jɛrɛjɛkulu ɲɛta ka sabati dabali ka sabati Jonas Sudi k'a dɔn su fɔra tile kan a b'o wulikajɔ de la barawulikaw ka ni député kɔrɔ in Jonas Sudi k'a dɔn ni député bulo cili tɛ sisan kun b'a sɔrɔ a bɛ wulikajɔ la min ye barawulikaw ka da la
k'a ta ka k'u ka député Jɔn Seydou k'a dɔn kun b'a la a yera la de sɔmingelen don k'a fɔ min ye barawuli yiriwali yɛrɛ ye i k'a dɔn hami y'o ye min kɔni teriw ani dɛmɛbaw ani barawulila lamini minnu bɛ dankɔrɔba in dɔn a ka d'u ye kosɛbɛ min kɔni ye awa Ali Mustafa Sanɔgɔ ye a ka wele fɛn tɛ la n'a welela Jɔn Seydou k'a dɔn awa ɲuman damanda de b'a bolokɔrɔ sabula a y'o kɛwale jiriw la min ye kalan ni kodɔn ye kelen tɛ nka ɲumanya journaliste Seydou k'a dɔn o bi dɔn maa na a ko n'i ye barawuli commune 10 ani kelen ta i b'a ye k'a fɔ min ye awa cercle yɛrɛ mumɛ bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan maa min b'a contrôle la o maa man jan dɛ Jɔn Seydou o de la i k'a dɔn ko nin b'a ɲini Mali faamaw fɛ wele ka bila dankɔrɔba in ma sabula hali min ye awa kafotigiw ye min ye dugutigiw ye laadatigiw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kule n'a kelen don a ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka jumadon bɔli la dama tuma ne bin tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma les échos wele n'o ye Amadu Sidibe ye nin y'a ka sɛbɛn ye Amadu Sidibe ko jamanadenw kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ jamana la k'o sababuya kɛ transport gɛlɛyali ye a ko fɛn min ye transporteurs ye olu kɔni kɛlen bɛ ka bere da sɔngɔ de kun u ma bere da kun k'a jigin koyi u y'a tɔ de yakubaya ni ka yɛlɛ n'a ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye taji ye dɔɔnin farala taji sɔngɔw kan ka b'o kɛra kaba fɛn min kɔni ye julaw ye ani mobili batigiw olu kɔni u y'a kɛ bafa ni kilicɛ ye fɛn min ye nkunin kun ye transport dɔw taar'u yɛrɛ sɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko e k'a lajɛ ka bɔ Bamako ka taa Kayi i kɔrɔ yan o kun ye 1400 ye u taara i yɛrɛ sɔrɔ fɔ 1800 ni mobili fara n'ala ma jake i bi 3000 de bɔ n'o tɛ i ti ta 400 yɔrɔnin kelen u yɛlɛ n'a kan sɛbɛnnikɛla ko a ko o dɔrɔn tɛ koyi kalo 3 dama ni ɲɔgɔn cɛ min farala Kayi passe kan 900 wala 1000 o cayara kojugu sɛbɛnnikɛla ko Bamako ni Sikaso i kɔrɔ yan o kun ye 1400 ye o taara i yɛrɛ sɔrɔ 1600 o cogoya kelen ka bɔ Bamako ka taa Segu Daka gun ka i kɔrɔ 1100 n'i m'o bɔ i ti taa awɔ Allah e bɛna waati min joli kun don Bamakɔ yan 250 Sotarama Bamadu Simaga Ala ka hinɛ awɔ wa 1100 awɔ ni kari fara ni ma maa sɔrɔ dɔw b'a f'i ye ko 1500 wala 2000 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kalo 3 kɔnɔ Bamako ni Segu cɛ 500 de farala passe kan kojugu Bamako Gawo a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛra 7000 de ye Mali kɔnɔ yan u ye 1000 bɛɛ de fara o kan sɛbɛnnikɛla ko u y'u ɲɛ tugu dɔrɔn k'u miiri dɔrɔn ka taa 1000 fara o kan ka bɔ Bamako ka taa Ɲɔrɔ fɛn min ye Serifukɛ ka dugu ye o bɔra 1800 o kɛra 2000 ye u ye 200 yɛlɛ o kan de sɛbɛnnikɛla ko a ko syndicat labanna kalo k'a daminɛ avril kalo la ka n'a bila bi la Bamako ni Ɲɔrɔ 600 de yɛlɛn'o kan sɛbɛnnikɛla ko ka bɔ Bamako ka taa Abidjan 6000 o bɔr'o la ka to i yɛrɛ sɔrɔ 7000 kalo 2 kɔnɔ 2000 de yɛlɛna yani Abidjan wari kan fɛn min ye Bamako Conakry fɛn min ye 600 o y'o yɛlɛ o kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin n'a damanda kelen bɛ sababu ye fɛn min ye taji gɛlɛyali ko kuma min n'a bi fɔ transporteurs kɔni u y'a kɛ bafa ni kilicɛ ye n'i dun ye taji lajɛ dɔwɛrɛ ma far'o kan dɔrɔmɛ 50 60 kɔ o tuma olu ye min fara ka 100 sira o 100 sira a bɛ t'i jɔ 60 fɔ 80 na sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye transporteur ye o y'olu ɲininka u ma duman fɔ olu ɲɛna u ko ni maa min bɛ se ka don kari kɔnɔ ten sɛbɛnnikɛla kala don a ɲini na ka bɛn n'a ye o de kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye an bɛ don min na i ko bi a bɛna ta fɛn min ye sɔngɔw ye ni gouvernement ma kuma u ka jigin ni passe gɛlɛyara diyagoya minɛn minnu bɛ doni ka na olu sɔngɔw fana bɛ gɛlɛya o de bɛna taa fara minɛnw kan o de bɛ sigida gɛlɛya o tuma fɛn min ye colonel Asimi Goyita ye docteur Choguel Kokala Mayiga ka fara Madina Sy Sisoko kan u ka wuli ka jɔ kɛ joona ka kuma transporteurs fɛ u ka sɔngɔ sigi sɔngɔ min n'o bɛrɛ bɛnnen bɛ hali Bamako quartier ni ɲɔgɔn cɛ ni taama fara min kan 20 faral'o kan o cayara c'est trop non a cayara kojugu ka bɔ Korofina ya ka taa Arayida la u ye 10 fara o kan Sotarama taba o jɔw sɛgɛnnen don koyi u sɛgɛnnen don dɛ Allah o tuma a ɲɛ ka ɲini kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ les échos kɔnɔ wele Jɔsi Seydou waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan